آمين وصل مجموع كما آمين صلى الله عليه وسلم وسلم وكون سامونا مري نعم شينا نجر علي كبر le 24 mois نعم l'année 2018 نظر كلو كلم مغني ناني نعم saa kalo tani kelen na saa ba fila ne tani seeki an bi Bamako ya an bi Dumazana ya Nafaji kɔni an bi an balimakɛ fɛ ya a n'an terikɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ Ala ka diinɛ sira kan n'o ye Ba Darame a y'an kanu Ala ɲɛda de kama an ɲɔgɔn sɔrɔ Ala jati de kama bi an y'a kanu ka n'an ɲɛda ale kan yan an balima caman bi yan a yɛrɛ terikɛ a n'an ka usazu belebele n'o ye usazu Amara Sila ye a bɛ kɛnɛ kan yan o kɔfɛ an ka usazu belebele bi yan n'o ye usazu Bukari ye o kɔfɛ naba cɛman na musoman an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye an jatigi muso ani an yɛrɛ ka muso n'o ye Ba Umu ye an b'a fɔ k'a barika da k'a wale ɲuman dɔn o ni ce an bisimila la nin du in kɔnɔ yan an bi dade ɲini jama fɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ i b'a kɛ bonya kɔnɔ an y'an ka baara bila fɛn o fɛn kama an b'o de bonya mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'o dɔgɔya an bɛ ɲɔgɔn bila o yɔrɔ la yen an bɛ dade ɲini mɔgɔw fɛ su in na a balimakɛ n'a ka garibukɛ n'o ye Ali Sangare ka bɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la an nana bɔ an balimakɛ la yan Ala yɛrɛ ɲɛda kama anw bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ an b'a kɛ Ala de kama anw jugu yɛrɛ de y'an seere k'a fɔ nin garibukɛ in bɛ taama min kɛ dugukolo kan a bɛ kɛ Ala de kama a bɛ denmisɛnw bila yan fɛ an bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na an b'o kɛ Ala de kama sabu an y'a dɔn ɲɛda ninnu bɛ tu fɔ ɲɛda ninnu bɛ ta fɔ bɔgɔri ɲɛda ninnu b'a fɔ u b'i fɛ sini o ɲɛda kelen ninnu de ye nɛnɛba ni dɔgɔyaba ye nka n'a ye baara kɛ Ala kama Ala ti maa minɛ k'i bila dɛ fo n'i yɛrɛ ye Ala janfa su in na Ala kama mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ usazu ka salon kɔrɔ yan su in na Ala ka garibukɛ jaasilenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan garibukɛ minnu dayɔrɔ man ca o kuma yɔrɔ yɛrɛ man ca an ni denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn fɛ se bɛ minnu ye ka jɛnɛya kɛ se bɛ minnu ye ka jaaba kɛ se bɛ minnu ye ka namara kɛ se bɛ minnu ye ka mɔgɔw faga bandiya kɛ k'u yɛrɛ di Ala ma fi sabilillah ka Ala ka diinɛ dɛmɛ n'u ɲini ka nafolo ye o cɛ fila bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan an dalen b'a la Ala ka mɛlɛkɛw b'an kɔlɔsi su in na nin du ni du wɛrɛ man kan fo n'a kɛra nin du ɲɔgɔnna wɛrɛ ni salon ni salon man kan fo n'a kɛra ɲɔgɔnna salon wɛrɛ ni ɲɔgɔnna bɛ ka kɛ yɔrɔ min na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ala de kama ko Ala kama jɛ bi yɔrɔ o yɔrɔ Ala yɛrɛ b'i ye kira sallallahu alaihi wasallam a ko a ti don alijɛnɛ na fiyewu ko fo a ka kɛ mumini ye a ti kɛ mumini abada fo a ka limaniya limaniya yɛrɛ ye kalifiye 6 ye ka da Ala la ka da mɛlɛkɛw la ka da laharako la ka da a tɔgɔ ye di kuranɛ na kitabu jigilen la ka da latigɛ ɲuman ni juguman na ko nin bɛɛ ye Ala nɔ ye o tuma o ye limaniya kalifiye 6 ye o kalifiye in tɛ sɔrɔ abada ko fo an ka ɲɔgɔn kanu ɲɔgɔn kanu tɛ sɔrɔ abada ko fo an ka foli cɛra ni ɲɔgɔn cɛ ka taa bɔ ɲɔgɔn ye o de y'an bɔ Yirimajɔ ka ba tigɛ su in na ka na yan ko n'an ye ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn hinɛ minɛ an bɛ ɲɔgɔn makari minɛ lemina bɛ jiidi dɔ ka lemina bɛ fɛ ka bi n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'o ta bɛ yɛlɛ o tuma an ka nali ya su in na o ye silamɛya yɛrɛ kalifiye dɔ ye o ka tɛmɛ ka silamɛya ladamu na n'i y'o lajɛ ko ka don silamɛ jamakulu cɛla kana kɛ kɛlɛlamɔgɔ ye n'i ye silamɛ jamakulu de ye su in na yan ni maa min ye kira ka histoire lajɛ k'an ka kɛnɛw lajɛ i bɛ Ala de ye denmisɛn jurumundenw sigilen filɛ u tɛ a dɔn fɛn min yɛrɛ ye jurumu ye bon kira ka kɛnɛ bɛɛ kɛra nin kɛnɛ kelen in de n'i y'a kɛnɛ i bɛ jɔ a la fo a bɛ tigɛ a yɛrɛ la mais a k'a dɔn ani Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ani masa bɛ ɲɔgɔn fɛ wa a bɛ koba o koba ye a bɛɛ tɛmɛna nin cogo in na
mais naye ma ba do e karamo ba do e be fe ka ko yo naye o to mena sira me be no fore bi jan ko wala diga dala wuli ballo abraki se me kala be che ni mami en no bolo tigi bay aga mobili nyuma aga du dole nyuma o kada ambe nga e bare mi nga ka nyini no fore bi jan ko diga dala an biya marmage faya ala kama tamano unana bo ala kama mai ala yare jati kama an marmage ba nunu ani usadu amara nunu mi yoro mina no ere ku jamana e France o ga ala ko ere de sabu anw minnu bɛ Mali kɔnɔ yan anw bɛ sigi yɔrɔ min na an bɛ jamana min na an bɛ mara min kɔnɔ anw ka ala ko ani ninnu da différence ba b'an cɛ ninnu ka jamana yɛrɛ laada ani ninnu ka jamana sigi cogoya diinɛ ko tɛ yen diinɛ ko kuma tɛ yen ninnu ka se ka taa wari ɲini na caman bɔra Mali la yan ni diinɛ ye olu taara baya wɔɔrɔ fili kɔgɔji kɔnɔ ka jigin Europe caman taara Europe u ma taa foyi ɲɛ gɔrɔjɛgɛ ɲɛ ni pediya ni a tɔgɔ di manamana ko kɔ ba taara ko nin kundanko dɔrɔn mais n'anw balimaw sera ka bɔ an fɛ yan ni diinɛ ka se ka taa o diinɛ sabati nasara kafiri ɲɛkɔ u ye koba kɛ dɛ olu bɛ kɛnɛ min kan an caman bɛ kuloba la misiri kɔnɔ ani y'an bila tubabubilen ninnu jɛ o langolo an bɛ kuloba min na dɔw bɔ a la u bɛ baara min na dɔɔnin tɛ dɛ u kan ka fɔ ninnu ka ala ko ye yɛrɛ yɛrɛ de mais belebelew b'an ɲɛkɔrɔ yan ala ka maabaw b'an ɲɛkɔrɔ yan ala ka maa ɲumanw bɛ anw ɲɛkɔrɔ yan anw ka limaniya man ka jigi ka taa se ayiwa ala kota kɛli ma o mais ninnu da don o don ni sɛtanɛ filɛ u sera o sɛtanɛ sinna o bɛɛ la ka tila k'u daba ala dɔn daba ye k'u yɛrɛ dɔn k'u jogo dɔn k'u dɛmɛ dɔn k'u bɔkɔlɔ dɔn k'u faso dɔn ka tila k'u karamɔgɔw bonya ka kira somɔgɔw bonya u kan ka fo dɛ ni médaille bi di mama ala ko la médaille kan ka di an balima aventurier o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Europe jamana kɔnɔ minnu mi ala dɔ ye wallahi an bɛ caman na olu bɔra ni diinɛ ye a ka haramuya ni diinɛ ma si bɔ a baraki kɛrɛnkɛrɛn y'a fili o tuma an ka foli b'u ye an ka foli bɛ tungaranke bɛɛ ye nin kɛnɛ kan an baden fɛn o fɛn tulo b'an na yɔrɔ o yɔrɔ la fɛn o fɛn ɲɛ b'an na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo jamana o jamana tulo b'an na an ka foli bɛ bɛɛ ye yan'an ka baara daminɛ an b'an ka seyidi fo n'o ye zamzamiyu ye makiyu madaniyu sharifu alfati lima ubilika wal qasim lima sabaka nasir al-haq bil haq le grand prêcheur international asayidi Sheikh Sharif Ousmane Madani Haidara ama foka barkada ala de wali dugla machine wali dugla machine Haidara sabu aye ongla mi wali dugla dongodo wali yate foye foki israela nya ki kle ki tubanya wali yabana Abdullah ibn Abbas wiya nyininga ko wali yo mo jumai ako wali tamashe sabai Abdullah ibn Abbas ko ala ga jeba ako wali tamashe sabai ni we daga o daga na ko de ala ka wali ni ya mela ko briga wuli mi mikro franyo nga mi tamaso ni ya mela ko jine moya mi mikro franyo nga ko wali tamashe fola mi ko mo ko munini do a kɛra min a y'a kun i fa neni na i ba neni na i tori ta kan wala kira ba ko kira ma bɔ an faligɛ na a satɔ Muhammadu être homme ko nana julani kɛ cɛ ye kira ba y'a dɔn kira ye cɛ ye o nka laɲini ye mun ye Muhammadu bɛ n'i tɔɔrɔ u bɛ n'i neni u bɛ n'i gɛn ka b'i faso la a kun saka i ye min fɔ saki o de ye cɛ ye ko mɔgɔ muɲunen a bɛ min k'a dɔgɔyara a y'i da de o kan ko maa muɲunen waliyu fɔlɔfɔlɔ ye a b'a jalo sabali la mɔgɔ ma sabali ala mago t'i la ani jinɛ tɛ sɔrɔ fiyewu fɔ sabali ala ko inna Allaha ma sabirin ni ala ka bonya tɛ fara nansara kan n tɛ fara mɔri kan n tɛ fara forogatigi kan aw la min mana sabali m'o dɛmɛ amin a ye sabali dɛ wala ala don waliyu b'u tɛ se gosi ɲɔgɔn na ni tɔɔrɔ de ne ye waliyu e ye waliyu nin ye waliyu ye fanga ni min ba ne min nara ne kan n'o ma da e kan ne bɛ n tɛ se gosi lahara ŋo ne ka bɔ e ye o tuma an bi a karamɔgɔ minnu b'an bolo yan an waliyu minnu yan n'u bɛ dɔgɔya k'u neni maa niw fɛ o kan k'an na u la k'an sɔn u ye ka dugawu k'u ye hali bi o nenini yɛrɛ de kan ka kɛ mɛ ne de man k'u neni e man k'u neni nka o kan ka neni sabu maa ni bɛ maaba dɔgɔya fɔ dugukolo de n'o ma kɛ o kɔrɔ ko maa ni ye a bangebaa jɛ Abu Jahili bolo tɛ yen fo ka jɛ wuli
Abu Jahil bono bi bakira bono la fo dugukolo meleke tigata la no ma bawla koroko Abu Jahil bono we Abu Jahil jaw tigata la obma ko wadi asanu Husaini bono Abu Jahil bono suku fo jaw ay tigata na bra mo mana tugo ko ni kema ki ko iti cheka sare wolu tamasha foro e sabadi Abu Jahil ayo Abdullah ibn Abbas ko agwata mace fulana ko jugo ba tigida ani mago be dunyo na jugo miyati mato woluti alkaditu ani baga tutu ko de wolu ya tamasha fulana ti mago tutu metini bi ni kanga mago fuga wallahi kono nyogon jabo ni nyogon turo saloni bingalin namara kuma wala olu gagara wolu juwe sabano wolu ya te dore mun papier ka wole wolu juwe on ga tigada mi ma fedo jina mara daga wolu juwe me uka do waliya sirime jogo de ni ya fulana asabana ako ikado waliyu ni yayi an yi sanyi bo sura nyaka mi ma bali kala ko take iyo krodo ay an yi sire bi yi anyaka mi ma bali kala ko take mo wayi to temeno ka do ko ni ala sire do ti do de ay na najira na sira haramu ma abi dali la kala de ya mare da do waliyu ta befo ata beke ata bedu ti ma wallahi waliyu bi da yoro ko ni njogo sabai waliyu o ma haidara waliyu gla machine ai ni njogo do mola njogo do la minga bo ni njogo sabai o jogo ba ana ami kan ngati so umla jogo ka jiye kono jogo do ami dogila o yale ka waliyu gla machine ko to ka blande ama ko ka barkata o kaka kani ce wani de unglani na ani ce kamana indolla ce kola joda ise wallahi aidara nenni na aidara dowali obini da aidara la obini so aidara la o to ne ba don wa aidara kire so mo do abe kire no wi bandu dodora nawo nyoro karamo sigima buranna la ta barola aburam so bi galame buran yo bi galame o woro be polisu nanani mobili kana mleti ka tegana sela we are check up lebolu ko furuko burna ko kakra malo da ko ya ko alhamdulillah ugo munangara mo abu sabla ko ne ko mi cheka ni garo ma baga chema kiti cheka wallahi libaldo me ala ga toro ti kona me ala ga nyini ti kona me ala ga jibu ti kona ma munye munzula me wala anga salame ay mundine ayo ni kilo ga isor la je ka mi mo nganyana me la je kana nganyana me la je kana yi hal kala tsiga magana nimbela kawo ne islam wani ma bawo ne kabo ko dai ala ka mu sawaba mu kuma an gan Allah bai rike ni mamun ye no e kirawe anin nabi jimo ani ala ka waliyu ani ma bawo wallahi nanyo lu laje ujola nanyo laje udamela an gan ko e ba mu kan de dore ka garo ko samare ande ko ka garo ko tigatala nami te ga nyamma ko do biara sabo an ga do kira nunu je duare de an ga do nabi man ni duare de ko kan Allah je an fe jugola damela anu tablo bela tala ene ma kiro ga nyama fe ala ga kira do fara ka sola ala ga nabi ma do fara ne ga yoro kola do do na ka sola ku bugo ku ne ku toro ala ga ma ba do bugo ra bugo shi bela imamu abu anfata doko ayi asara ka sodina doko no ko ayi ko ne tafsir gila ka sodina me ay munga mola imamu atwa maliki achi sambi kono ndani ko to goroba shije uye awala ka to kulishini ka bugo suko ko benya me on ga idra bana de nyango gandi jenoy o ko kandi mabo ga sordo tigatala ne taydra kana nindi mo mi wuli la ka morjugu balo o balo to extra mi ka foko haramu ko manga balo ti ni morjugu man ni ga ru munge mo mi ngo fama so ti slave no mai dara ni ru munge ni balo be fe mi na ni ko o ke bola mango ke ni balo ko gelambe ni mi ni munge tiga tara de abinani au tu mani bi ma ba dogo ya wala da no ma ila re ka ga ga ma bala o ni ma on dai da la na uzo mi le bu de ta an ga an jija karamo mo go be mi na an ga kiti an da kana ga karamo ko la ne mu ga tre na o ba shi sabu ne o fo mo franga ga no ga no ni mi ba ga jamana ko fere na o karamo tu nye goro ti karamo nye goro ngu ga la nye goro u ga le duka ba o mi nye goro ya ma la o ga ba do ke kan nye o wajibi e sabu an bi nye goro ya o nu ga ba ro bi ga la jate kamar ga ta la a wanda o ti ga la la kan bu do ma ni ya ko ba ga lo
nanu na olu ka so siga foyi tala andale ma la foyi tiyɛ lo dugu jabi andale ma la fana mɔgɔw bɛ tila ya si an bɛ ala fo ka ala barika ka karamɔgɔ fo ka barika da ka wale ɲuman dɔn n'an bɔra yen sa an tɛ kuma yɛrɛ la dagiri na an balima ninnu an n'u mɛnna kuma na telefɔni na yanni an ka ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn ye don min an nisɔndiyara an fari foni na a bɛ waati jan bɔ ni daramɛ ye du san k'an bɛna baro la a ma se ka kɛ ala sɔnna sa izara dabaru seyan an ni yakula la o kun baya kun n'aw ba bɛ min kɛ n'a ma se ni ala ma sɔn yɛrɛ a tɛ se nka n'aw ko fɛn min ma ko kɛ o de bɛ kɛ bon a diyara ala ye su in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'a kulo garisɛgɛ kɛra min ye an n'o saba o yɛrɛ ɲinan wɛrɛ an ye kitabu min labɛn n'o ye birida saba min se n'ale ka jinɛ kɔlɔ ani jinɛ kafuru ye kɛlɛ min kɛ kɔlɔ kɔnɔ o y'a ɲinan wɛrɛ k'an k'o parti dɔ ta an ka su na baro k'o kan waati jan t'an bolo komi sɛgɛnw kɛlen don laada don k'a fɔ an kana an se jɔya ka taa an ma fɛn fɔ o man d'an ye sabu lahara don imaji bɛ segin o n'an ka kameratigi ka imaji man kan o tuma n'a fɔra k'an nana foli kɛ an badenw na ala jati kama an ye nin fɔ yan n'o imaji seginna lahara ni se kɛra an ye an b'a fɔ ko imaji ka to teli la o dɔ laban de baraji tɛ yɔrɔ min na jurumu tɛ yɔrɔ min o yɛrɛ an ka se yau ma tugula sara yɛrɛ an ka se an ka baara ɲuman kɛ an ka boli kun y'o de sabu n y'a fɔ a ye n ko boli tɛ saya da n'i bɔra bamakɔ yan ka taa makan saya kelen in bɛ yen n'i taara faransi o tɛ ka jugu mali ta ye saya bɛ fan bɛɛ nka boli bɛ mun na kaburu ɲini tɛ ban boli b'o da lahara don gɛlɛya boli b'o da saya to tɔɔrɔ boli b'o da an ka kulobo n'an ka giri bɛɛ kun ye boli ye pour que an ka lahara tɔɔrɔ an ka n'o yira ɲɛna ala k'an bɛ sɔrɔ ma ala k'an sigi hɛrɛ la ni kɛra hɔrɔma ye on cherche la protection auprès du Seigneur de l'univers. an bɛ daga ɲini Alahu Taala fɛ daga o nama ye ala min ye kɔni a bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a janto ala saga ɲini na contre le Satan décide de mettre l'homme à la poitrine. A k'an kisi ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma min bɛ jɔ waati a dusukun na. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswas al-khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. Contre les mauvais hommes et femmes. Ala k'an kisi cɛ jugu ni muso jugu tɔɔrɔ ma. O ye diɲɛ jarama de ye ni ala bɛ fɛ ka cɛ min don jarama kɔnɔ diɲɛ yan n ma lahara ta in fɔ dɛ diɲɛ yan a b'i sɔn muso jugu la muso ka diɲɛ jarama ye cɛ jugu de ni cɛ o cɛ ye muso ɲuman sɔrɔ i bɛ tɛmɛ fadenw na i bɛ tɛmɛ diɲɛ bɛɛ la i bɛ bonya ni ɲɔgɔnnaw ye foyi ma Muhamadu bonya ni Kadija furu tɛ Muhamadu tun ka bɔ ka kɔrɔ mais a tɛmɛna Makan bɛɛ la yɔrɔnin kelen Kadija ka furu don sera Kadija n'i ye gorobinɛ furu o n'o ka gorobinɛ sunguruba ninnu olu tɛ kelen ye ala ka gorobinɛ ye muso de ye min b'a dɛmɛ dɔn k'a jogo dɔn k'a taabolo dɔn ka kunna yɛrɛ n'anw ka sungurubaw de ye gorobinɛw ye contre les mauvais djinns ala k'an kisi jinɛtigiw tɔɔrɔ ma contre les renégats ala k'an kisi les renégats mɔgɔ minnu fili yɛrɛ ma o maa caman bɛ yan bi dɛ caman bɔra Mali kɔnɔ ka taa jamana kɔnɔ Faransi yɔrɔw la ka bɔ yan k'a sɔrɔ a fa bɛ luwanze la sukuru kelen kɔnɔ cogoya a taara dɔɔnin sɔrɔ yen a taara so dɔ ta 100 k'i yanga ni sunguruba dɔ ye o diɲɛ a bɛ fɔ o de ma ko les renégats mɔgɔ min filila a yɛrɛ ma contre les vanitaires ala k'an kisi yɛrɛyɛlɛw tɔɔrɔ ma yɛrɛyɛlɛ n'a b'a yɛrɛ yira n'a b'a yɛrɛ sɔrɔ a tɛ lafiya yɛrɛyɛlɛ fana a bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na a bɛɛ fu mɔgɔ bɛ kabakoya min k'a la o y'a ka bana ye a ye to an ka baara kɛ ala kama o la ne y'o de fɔ walayi n'a y'a sɔrɔ la ko ba Dramé bi jurumu sɛbɛ ka baraji sɛbɛ ala ko ni ne ale sira la n tɛ kila la bi bɔ a la pewu ni mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ diɲɛ na min bɛ jurumu sɛbɛ n kɛlen n'ala bonya na ne tɛ a karamɔgɔya t'o la waleya t'o la mɔgɔ o mɔgɔ mana k'a ye mais komi ala yɛrɛ de b'an dɔn o bɛ jurumu sɛbɛ ka baraji sɛbɛ o b'a bɔ sa hali ni e ma ne faamu ni ala ye ne dɔn o bɛ n dɔn ka ban o bɛ n si dɔn min fɔ min kɛ o b'o dɔn ni mɔta dɔw la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ b'a dɔn k'i ɲa man bɔra bɛɛ
sabu tuma dɔw la o bɛ se ka fɛn dɔ sɛbɛn mun n tɛ min yɛrɛ ye o tɛ n dɔn o bɛ se ka ɲɛ di n'a ma min faamu o bɛ sɛbɛn ko zoro k'a sɔrɔ zoro tɛ ala min ɲɛ b'an na a ye to an ka baara ko kan wa ni n'a ye ala diya fana n'i y'a k'a kama min ka da ye a b'o k'i ye in tanzurulaha yarzuqkum mais anw tɛ baara kɛ dɛ ni ala ye maa min dɛmɛ i dɛmɛlen kɔfɛ i kɛlen kɔfɛ ka ala dɛmɛ an bɛ sɔrɔ ka wuli nɔfɛ k'i dɔgɔya k'a sɔrɔ ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ n'a ye n ta kɛ n b'a ta kɛ mais an tɛ siran ala ta kɛ ala mago bɛ ala k'an ta kɛ o gɛlɛya tɛ se ka ban o minnu ye ala ta kɛ kun o ɲɛni ni sɛgɛn la ala ye hɛrɛ ni ye bi wuli kɛn bɛ kun k'olu dɔgɔya ko ɲɛni mais o ye tɔɔrɔ kɛ don min o ma ye olu karamɔgɔ ninnu ka kun y'o tɔɔrɔ anw b'o de kɔnɔ bi wallahi lahara t'a ka nɔgɔ ne bolo bi ni sini tile ka jɔli la ye an bɛ tɔɔrɔ min ɲɛni min na diɲɛ kɔnɔ wallahi a bɛ i n'a fɔ an ye muru don président kɔnɔ k'a mugu tigɛ mais an ma jɛnɛya kɛ an ma suɲɛli kɛ an ma namara kɛ an ma mɔgɔ faga fo dɔrɔn ala ko nkalon ma tigɛ wa an ma fili yɛrɛ k'a fɔ an filila ko nin ye fo dɔrɔn k'i dɔgɔya k'i nɛni ka diɲɛ k'a bɛɛ fɔ dɔw yɛrɛ ye kuma si bɛɛ fɔ ko ne yɛrɛ tɛ ala mais n tɛ baasi ye na et contre tous les maux de la création. Voilà, au nom d'Allah, le Tout-Puissant et le Sage. Le clément qui manifeste sa clémence. Le miséricordieux. Le Dieu unique et éternel. Le Dieu qui a débuté et termine les choses. Wallahi. Louange et gloire à Dieu. Le Dieu qui nous a mis sur le droit chemin. Wallahi, samari. Wallahi ni ala tan se kanya bla. Naam. Ala yang galu nare. Anyo na chairman tara kafiya ka. Naam. Ulu mase ka islame. Me ala suna ka panitiranga kan karaba. Kan do dinena. Ala yara se sala. Amu wala. Abrach. Ite ka wuli rashi. Ai. Ala de yi. Naam. Ensuite que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed. Namora yambi solli ala ka kira bele ba kanu Muhammadu. O kaka. Makiyu. Naam. Madaniyu ambi solle graka o kaka kira walate kira mengo amina tadina Abdullahi Dey Muhammadu Kodi wajo ala yi chemi mbunya dabe be ala ikla dani bela akuga di ala tebe kira sala le premier et le dernier des prophètes kira folo ni kira labadu labadu Umando kwa ni yorena kane ko labande ma labadu Mamudu ye fɔlɔ ni laban ye foyi tɛna kɔfɛ sabu ala ko kuranɛ na la religion a accepté par Allah et c'est l'islam toute autre pratique sera point agrée et ces pratiquants seront parmi les perdants alhamdulillah ala ko diinɛ min bɛ ne ala bolo o ye silamɛya diinɛ ye à part n ti dɔwɛrɛ minɛ n'a ye bato kɛ diinɛ wɛrɛ la min tɛ silamɛya ye n mago t'o la ni maa wɛrɛ ye diinɛ wɛrɛ minɛ min tɛ silamɛya ye o bɔ ne la a tɛna nin yɔrɔ sɔrɔ o kuranɛ haya ye n'o mi bɔ dun nabila Isa alayhi salam ale ko a ka jama ma ko a ka nisɔndiya ko n bɛna kuma duman dɔ fɔ a ye Isa yɛrɛ ye kira bangeni nisɔndiya kɛ k'a sɔrɔ kira ma n'a ye a ye nin fɔ a ka mɔgɔ ye min kɛ dɔw ko min nin di min nin tɛ bɛɛ fɔ ala sɔrɔla k'a fɔ kuranɛ na suratul A'raf verset 6 a ko kuranɛ kɔnɔ Bible Ancien Testament a b'o la Nouveau Testament a b'o la kuranɛ ko cogo di et quand Jésus le fils de Marie dit oh l'enfant d'Israël je suis vraiment le messager d'Allah envoyé à vous confirmateur de ce qui est dans la Torah et antérieur à moi et à nos certains des messagers à venir après moi dont le nom sera Amen. Et quand Jésus le fils de Marie dit comme Mariam denkɛ Isa ko Mariam dit Mariam dit oh l'enfant d'Israël voyons Bani Israël je suis vraiment le messager d'Allah ne Isa ye Ala ka créé tiɲɛna envoyé à vous ka ci aw ma aw jɔnni Bani Israël ayiwa maliyɛnw cɛsiri ko ye Ala jumɛn ye Bani Israël envoyé à vous Bani Israël maliyɛn ma fɔ dɛ Makan ma fɔ dɛ ko Bani Israël
Tiens. Confirmateur de ce qui dans la Torah. Kana fella kana o banizira ko e mi tawreta la. Ani injila. Tiens. Et entré dans moi ne kofe. Et annonciateur des messagers a venu après moi dans le nom de Ahmed. Samara. Qui est dominé en gofe, qui est dominé en gofe. Tiens, quoi Ahmed. Wallahi. Pour un autre tour de Yorola, Ahmed en arabe est presque la même signification que Mohamed. C'est pourquoi les deux termes sont utilisés dans les Coran. Ça désigne la même personne. C'est le prophète de l'islam. Billahi, ou le Badou. Abu Ahmed, Mohamed Bekele, Arabukana. Ni ko Ahmed. Bamanan de ko ni salama. Bibulu ere ko. Woni matbi Yesu tara ala yoro. Wa ala bina kira chikana. No to ko ni salon. Ona to amule ya mabe. Okore Mohamed bitu ya fuka jenwi. Nga parfum ere ko tere. Mohamed ka bare bitu sena fuka du ko breke. Sabu l'homme c'est la parole. Mɔgɔ tɛ foyi ye kumakan ko kira ko an ka wajuli kɛ n'an ko ka kɛ yan kira ko an ka taa bɔ ɲɔgɔn na n'an yɛrɛ bɔ amadu na wa kira ko an ka taa maka mɔgɔ tɛ taa hiji la wa kira ko an ka siranti seli wa o ma kira ka fatuli ye mun cɛ. L'imam des messagers et des prophètes. Kira ko ka dama y'o kuda an bɛ sɔrɔ kan. O ka kan. An nabi ɲumanw ɲɛma. Que la paix et le salut soient sur lui et toute sa famille. Précisément, l'imam Aliou était descendant. Tumamina Abdul Asi ibn Qurata qala bita korongola jakana kira ledu dama ni sara ibi do aljanna ni sagra ibi do aljanna ma bisha Abdul Asi sara korongola o shato kira yo wele ko mi ce sambarega halin mu yere yere no bitaño be Abdul Asi ni ce ta karanyo be korongola mana tunya bulma ni kuma tigate Abdul Asi ni sarai Gino ya fai wallahi Ketan tagira kana kira yo on said nari bina tali mingesa amina nga shuna baradam ne marre Allah gani deme amin anti tredele iti buja non Le prophète Mohammed a dit je jure au nom d'Allah le Tout-Puissant. Je vais les envoyer un homme. L'homme qui n'a jamais eu peur. L'homme qui ne voit rien sauf Dieu et son prophète. L'homme qui a son nom très élevé. L'homme qui est très fort. L'homme qui est puissant par la grâce de Dieu. Le bon signe de l'islam. Le fils de mon tonton. Le prophète Mohammed a fait un appel à Ali. Lui-même Ali a répondu. Le prophète Mohammed a expliqué la mort d'Abdul Asi à l'imam Ali. Amuso tɔgɔ ye Fatima. A den tɔgɔ ye Fatima. A mɔden tɔgɔ ye Fatima. A mɔdenkɛ mɔmɔlenya n'o ye Sharif Asayidi Usman Marana Haidara. O muso tɔgɔ ye Fatima. Ala y'u gɛrɛsɛgɛ Fatumata tɔgɔ caman na. Naam.
Directement Aliou s'est fâché. Avec ses yeux rougis. Les cieux sortaient aux deux côtés de son visage. Il a dit au prophète, tu attends quoi pour me donner l'ordre? Je vais aller tout de suite. Dès que le prophète Mohammed a entendu les dits de l'imam Ali, il était trop content. Il dit, je jure, tu as la route. Je te confie à Dieu. Que Dieu te protège. Je jure. C'est très bien que tu fais le combat tous par la Oh Aliou, le chef de toutes les choses qui sont difficiles dans l'islam. J'ai nommé Aliou, le fils d'Abba Talib comme chef. Et Dieu l'a nommé comme chef. Vous qui accepterez que moi, Mohamed, je suis votre chef. Aliou est aussi votre chef. Après Mohamed est le Mais les 10 personnes qui étaient avec Abdul Asir Rabiata, part avec eux. Andol segale serani jawli kire dugo ga kumulo la nuru segale ko herama kire ko bi segale fe car ils connaissent très bien la route et la brousse. L'imam Ali dit, c'est bien fait. L'imam Ali s'est préparé et monté sur son cheval. Et a confié à Dieu la puissance. Ils ont pris la route. Les 10 personnes étaient devant lui. L'imam Ali les suivait jusqu'auprès du lieu dangereux. Directement l'imam Ali dit, Dieu est grand. Ni fala ka bo to israele fala ko fe do ga nyana ka ira ka lebi sangare ali ni chetan sele korandala akwa Allah akbar Les 10 personnes ont répété la même chose en criant très fort. Les collines et les montagnes de cette pastourate ont répété la même chose. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Lorsqu'ils sont arrivés à quelques mètres du puits, l'imam Ali est venu devant les 10 hommes. Les mauvais djinns ont commencé leurs mauvais actes et leurs mauvaises magies. Beaucoup de masses sont sortis dans le puits.
Ali dit aux 10 personnes, n'ayez pas peur. Mon pied, vos pieds. Sangare temani kulu ali do koro muso ka sani do baye da mo ta kalin da aya dalze da ala na ibn Abbas marchez sur les signes de mon pied. Aya se dalze noka na si l'un d'entre vous s'incline, ni mami sallallahu alaihi wasallam ya se diga gamale se nali se da rola il sera maudit et rendu malade par les mauvais diables. Jino bi ta ce ki ala ki yelo robe bon o te jine ko da ya na mo fi islamu wallahi jene ani chawo chamatu imam aliko itabi chejene la rabbe fi ji se da ro febela wallahi ki se boke barati ko ni mami ya president na jino bi ta ki ala ki tala ngana ti do fo ko bledo ngana ti korboda na les magies des mauvais diables sortaient partout tel que jine kafiru bora koroko na ani jine mayala mako bora koroko ina fo na des corps sans tête. Il est parfois tout là. Des têtes sans corps. Il est parfois tout là. Des mains sans corps. Il est parfois des corps sans pieds. Il est parfois des yeux sans corps. Des yeux sans tête. Il criait partout et aussi par des différents cris. Il jetait des flammes à lui-même, Aliou et les 10 personnes. Aliou lisait des sourates du noble Coran. Il dit aux 10 hommes, mes compagnons, mon pied, vos pieds. Oka journaliste do kuma no ye flami kala badro adu ko do adu ko fam ne ko kara nya so ko lakale atako ke su ne sadi na Kay sur le fils de Shadi a dit, lorsque l'imam Ali a fait face à ce puits dangereux, il a appelé Dieu. Dans peu de temps, Satan diable qui a tué hier Abdul Assi est sorti du puits. Dis non de faire attention. Ifrit min al-jinn imam meri ko ko na haya dola we haya min ga maza sulmani mago dole ba ki saka shejila jinne kamale min girna ga we ko ka ala ifrit min al-jinn ana atika bihi qabla an taqum min maqamika wa inni alayka wa inna aminun me arba de do jondo ko kinye ko haya ko no sheju fle na qui nous fait face. Ce qu'on a fait à votre collègue hier. On le répétera aujourd'hui. Lui-même Ali se fichait de leurs paroles. Directement, le Satan diable a jeté le feu à l'imam Ali. Lorsque les 10 personnes ont vu et entendu les actes du Satan diable, ils ont reculé un peu. Il faisait des remarques à l'imam Ali et le Satan diable. Le Satan diable criait pas des cris qui sont très forts. Directement, Ali a appelé son Seigneur le Tout-Puissant. Par les secrets des versets du Saint-Coran, les demander à maudire le Satan diable. Il n'avait même pas fini d'appeler son Seigneur.
Les secrets du Saint-Coran ont jeté du feu au Satan diable. Ako Kurane kudamu e tasuma seri jine kabringa. Mina samanga. Non. Lorsque l'imam Ali a tourné sa tête, il l'a trouvé maudit et transformé en cendre. Ni ka sɔrɔ a ma kɛ ni fariya fasugu dɔ ye. Fariya sugu dɔw bɛ yen u bɛ maa la. Kana ɲaga ka teli n'a ka su na a bɛ jarama kɔnɔ. I bɛ janto la. Saaba dɔ bɛ yen. Saaba muso dɔ. Don dɔ la kira ni saaba sigi min baro la. Kira nɔgɔmalen kun don. Sɔɔni sera kira girinna kalo ko Alahu Akbar. Kira ko sababu ma k'aw m'a fɔ ko muso karisa ye silamɛba ye wa? Sababu ko kira ko ne Muhamadu ye ni dɔ ye mɛlɛkɛ moti bolo sisan ka yɛlɛ ne sanfɛ. A bɛ ganga ni di jaabi minɛ ko ma. Ko bɔra muso in fɛ dɛ. O kɛra min Umaru girinna k'a fɔ ko walayi Muhamadu hali muso in sunkalo min tɛmɛna sisan ko muso in ye sunkalo nafila bɛɛ sɛbɛn sen kɔnɔ. Seydina ne ko Muhamadu muso in bɛ nafila min su san kɔnɔ k'o ka ca dɛ. Bɛɛ ye muso in kanu kanu. Kira ko k'a k'a kɛ. K'a ye ci bila a ka taa mɔgɔ dɔ wele muso in kɔfɛ kan. O ko muso den bɛ yen kira ko k'o kana. Muso denmuso nalen. Denmuso y'i so dɔrɔn bila kɛrɛfɛ kira ko k'a ma ko n den. Ko n bɛ ɲininka o. Ko mun bɛ e ba la. Min man di e ye. A ko ya Rasulallah. Su dugu tilama fɛ n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la. N'i ma ne ba sɔrɔ rukuyi la. I b'a sɔrɔ sujudu la wala i b'a sɔrɔ i bɛ wurudi la kɔlɔsi la. Kira ko n ka n'o ma. Jogo min b'i ba la n'o man di e yɛrɛ y'i ba la. Nka a b'i ba la. O ye mun jogo ye. O kɛra min kɛ kira muso ko kira ma. Ko Muhamadu ne ba kun ka farin kojugu. Ne ba ni maa mana se ɲɔgɔn ma kɛlɛ la kuma tɛ fɔ. A ti bana mama a ta ye tiɲɛ nka a t'a kuma bila. Bɛɛ bɛ siran a nɛɲɛ. Kira ko i ba bɛ jarama kɔnɔ. A y'a maɲi dɛ. Mɔgɔ bɛ tiɲɛ fɔ k'i sɛbɛn fɔ k'a sɔrɔ i ma kɛ maa fɛn ma ye. Dɔw ka kɛlɛ ti ban kuma ti ban. O ye ko min ye. Silamɛya nana ni hinɛ ni makari de ye. Immédiatement, les anges ont transformé son ange en enfer. Karamɔgɔ dɔw ko n'i donna ko kalo 6 bi bɔ. O t'a kɛlen kaso ye. Ala ka hujuru don danda la. Éternellement dans l'enfer. Ala ko de ko khalidina fiha abadan. Fiha. O kɔrɔ ye i bɛ jugume de. Waati ma fɔ la yɛrɛ. Ala kana an dɔgɔnin. Kaïsu le fils de Saadi a dit. Lorsque l'imam Ali a fait cela, le ser éteint. Après l'imam Ali a fait face au puits. 10 personnes le suivaient. À quelques pas du puits, l'acte des mauvais diables se manifestait. L'imam Ali a dit aux 10 personnes, n'ayez pas peur des tonnerres et des grondements des mauvais djinns. Confiez-vous à votre Créateur. C'est lui qui peut vous aider. Et c'est lui qui peut nous aider sur toute Ala de bɛ se k'an dɛmɛ wa ni Ala y'an dɛmɛ o y'a bannen ye dɛ n'a ye min kɛ o y'o bannen ye yala bi Ala k'an dɛmɛ nka n bɛ fɛn min wajibiya aw kan a ye taama zeno kan n zeno a kana jigin dɛ marchez en rang et déposez vos pas sur mes pas. A y'a to ɲɔgɔn kɔ arana a y'a to ɲɔgɔn kɔ komi misikulu jɛrɛlen ni ye n se da ni ye n dabo i b'i sata. Ne vous inclinez pas. Ils ont formé un rang. L'imam Aliou est devant eux en partant. Ils jetaient toujours des feux à l'imam Aliou et les 10 personnes.
L'imam Ali neutralisait les étincelles des mauvais diables. Wallahi, c'est Nalibi, Tasma Kakou. Dino Katasma Kakou. Non, Boulé. Allez, prenez Haye. Par les noms de Dieu et les versets du Coran. Ni à la tour, prenez Haye. Tiens. N'a ya bolo kɛta tasuma bɛ taa ye. Ni ala tɔgɔ ye n'a y'a bolo si faamu bɛɛ. Tasuma bɛ taa ye. Directement leur feu se transformer en cendres. N'o kɛra dɔrɔn ka tasuma bɛ yɛlɛma ka kɛ bugujɛ. Les autres mauvais djinns sont sortis du puits. Jinɛ kafiri wɔrɔw b'a kun n'o ye aranfɔre ye. N'o ka dugu kɔrɔlen ye. Retournez tout de suite. Olu ko ale sɛgɛn bɔ sisan. Vous vous serez tous maudits. Walima bɛɛ fɛ tiɲɛ k'a bɛ ala ki. Rappelez-vous. A y'a miiri kɛ. Nous avons maudit votre collègue ici et le brûlé. Kunun n'o ɲɛ o balimakɛ ta tiɲɛ k'a jeri k'a mugu k'a ba yan. A bɛ n'a se. O kɛra kun. Est-ce que vous nous connaissez? Ce fut le temps du messager Salomon, le fils de David. Kabi masa Solomana clé. Dawuda de. Nous sommes des diables rebelles. Nous avons maudit beaucoup d'ancêtres ici. Des hommes juifs parmi les Arabes. Quand les bandits diables parlaient, les étincelles sortaient de leur bouche. Ils ont jeté du feu à l'imam Aliou et ses compagnons. Fumée et vapeur se dégageaient entre eux. Des mauvais gaz et des odeurs piquantes. L'imam Aliou marchait comme s'il n'y avait rien avec les 10 compagnons. Jusqu'à la porte du puits. Il jetait du feu sur l'imam Aliou et les 10 personnes. L'imam Aliou neutralisait le feu par les versets coraniques et les noms de Dieu les plus solennels. Wallahi. Kata min nana fɔlɔfɔlɔ ani Abdulaziz. Ni kuranɛ a y'o kala o bɛɛ la jinɛw ka tasuma bɛ ka tugu yɛrɛ. Nka ni ale y'a kala tasuma bɛ tugu. Sabu ni dalilu ye sira ye dalilu kɔn. Dalilu ti nafa ɲɛ. I jawulilen ni k'i bɛ sɔrɔ a kala. A ti kalan ka ɲa dɛ. Aliyu b'a kala tuma min na. O b'a sɔrɔ a hakili sigilen don. Jusqu'à ce que l'imam Aliou lui ôte la vie et lui fait périr. O yɔrɔ bɛɛ sen dɔ le jinɛ kafiri in ta tiɲɛ k'a halaki. Par le secret du Saint-Coran. Il dit aux 10 personnes. Il dit aux 10 personnes. Cherchons la protection auprès de Dieu. Contre ces mauvais djinns. En répétant les noms de Dieu les plus solennels qui sont dans le Saint-Coran. Quelque chose d'invisible, femme qui n'y a pas de djinn. Mais Shetana est djinné. Djinné mi mana kafiri ka tiɲɛ kɛ. O de bɛ wele ko Shetana. Mais djinné mi mana ɲɛ o bɛ wele ko jinɛ o n'an bɛɛ ka kan. Mais jinɛ yɛrɛ kɔrɔ ko fɛn min t'i ɲɛna sabu n'i ye cɛ ba kelen jɔ yan min bɛ se ka jinɛ ye an cɛla k'i jɔlen to i sen kunna a cogo ne na o tigi ma fila kan. Ko jinɛ ye fɛn ye fɛn min t'i ye. O de y'a tɔgɔ ye. Mais u bɔra tasuma de la mɔgɔ bɔra bɔgɔ la. Mais o tuma Shetana yɛrɛ ye jinɛ de ye. Ala y'a ta tiɲɛ k'a dɔgɔya ka fɛn dɔ bonya n'a ye. Ni jinɛ min fana tiɲɛna o bɛ fara o kan. Min mana ɲa o bɛ fara jinɛw kan. Malgré tout, il disait aux 10 personnes de marcher en fonction de cette personne. Nina ta bɛ se na bi kalo kɛ taa ma he a ye taa man se dɔ kan. Marchez en rang. Disposez-vous pas sur mes pas. Pas signe de 3 pieds sur terre. Seulement de mon pied droit et gauche.
Quiconque désobéit à ma parole. Ni ma min sɔrɔla o la min bana n ka fata ninnu na. Celui-ci sera maudit et rendu malheureux par le mauvais diable. Jinɛw b'o ta tiɲɛ ko ala de sisan. Siga t'a la. N'aw ka kɔrɔbɔ ye. Tiɲɛ. Yala. O yɔrɔ la. Karamɔgɔ mama sɔn o jaaba dɛ. Ayi. Nka n'an y'an ka musow kɔrɔ ka te min k'an fa. K'an bɛ ka kan kɛ ma an bɛɛ kɛ. Tiɲɛ. An b'o de kɛ. Walahi. Mais nin yɔrɔ in na n k'u y'a da ka di. Tiɲɛ. Siga t'a la o. A bara ci. Hali k'a tigɛ dɔɔnin. Ribandu. Ala k'an wuli ja. Ala k'an se da se da nɔ kan. Non. Lui-même allait marcher jusqu'au près du puits. E nali tamana fara sunya kɔrɔ la hali bi a ma se fɔlɔ dɛ. Jusqu'à présent, les marchés des diables se multiplient. O bɛɛ la jinɛw ka kabakow bɛ ka juguya u ka jinɛ mayɛlɛmaw bɛ ka juguya. Lui-même allait dévier leur feu par sa main. E nali b'u ka tasumaw kɛru n'a bolo ye. Tiɲɛ. La terre tremblait et s'éclatait. Dugukolo bɛ yɛrɛyɛrɛ fɔ dugukolo bɛ kɛ kuma a bɛ wolo. En sortant des oxydes magnétiques et des alumines. Wallahi fɔ nɛgɛbo ani fugabo bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ. Tasuma ji ni nɛgɛji. O de bɛ ka bɔ dugukolo jukɔrɔ. Lui-même Aliou disait des choses incroyables qui ne sont pas dans le Saint-Coran ni dans la ko gɛlɛyara ka ko gɛlɛya fɔ den bɛ to ka kalan dɔw kɛ. minnu tɛ kuranɛ a ye a tɛ hadisa la arabu kan yɛrɛ tɛ yɛrɛ a bɛ k'o lakali. Tiɲɛ. Ko gɛlɛyara. hali maa min wolola ɲɔgɔn kan du kelen na sigida kelen na. a taalen yɔrɔ dɔ la ko gɛlɛyara. a ye fɛn dɔ fɔ a yɛrɛ ma min siya dɔn hali a ma kan dɔn. a ka bɔ o yɔrɔ la a tɛ kelen ye dɛ. Wallahi siga t'a la. fɛn dɔ b'an cɛ. A bara ci kelen kelen. Il discutait avec les mauvais diables par un langage qui est différent de toutes les langues. Wallahi ko se nali jinɛw bɛ kuma na ka deba kɛ. kan dɔ la kan min ni dugukolo kan si man kan. Tamare. hali u tɛ se k'a dɔn anglais don wa chinois don wa japon don wa. A bara ci. sabu anw fɛ yan ni anglais fɔ hali ni ne t'a dɔn. Tiɲɛ. n b'a dɔn ni anglais fɔtɔ ye. Siga t'a la. mais olu yɛrɛ ma se k'a siya dɔn. kan jumɛn de bɛ ka fɔ. non. Ces 10 personnes ne comprenaient rien. cɛ caman foyi faamu se ne ka nin kɔrɔ fɔ in na. Imam Aliou est venu mettre ses 2 pieds sur la marque du puits. Seydani nana sen fila da kɔlɔn kan b'u kan. Tamare. an bɛna jigi sa. Siga t'a la. n ko Seydani sen fila ye kɔlɔn kan b'o sɔrɔ. Fatumata Zahraw cɛ. o sen fila ye kɔlɔn kan b'o sɔrɔ. Hasani Hussein fa. o sen ye kɔlɔn kan b'o sɔrɔ. cɛ ma ko ni cɛ min ye a sen ye kɔlɔn sɔrɔ. Tiɲɛ. Il a neutralisé beaucoup de mauvais djinns à la porte du puits. Tiens. Il a baissé sa tête pour regarder le fond. Il dit aux 10 personnes, donnez-moi des cordes. Je vais les attacher à un suspension de l'eau. Tiens. Vous allez boire de l'eau sous-dessus. Les diables avaient dit que cette eau ne sera bu par aucun être vivant. Ils ont menti. Moi, Aliou, je vais le boire. Je jure au nom du Dieu Tout-Puissant. On va tous boire cette eau et apporter la part du prophète Mohammed. Tiens. Ahmadu bɛ ji mi. Tiɲɛ. Madaniw bɛ nin ji mi. Naamu. N kɛlen na Ala la n bɛ ji mi a b'a mi. Tiɲɛ. Bɛɛ b'i mi. Wallahi u bɛ mi dɛ. A y'i kali. Non. Il a attaché les cordes au suspensoir et mettre dans le puits. A ye juru siri min na k'o siri jurusala ka jigin kɔlɔn kɔnɔ. Les djinns ont coupé et détaché la corde en morceaux. O yɔrɔ bɛɛ jinɛw ye juru tigɛ. Non. Pour les jeter en dehors du puits. K'a tigɛ tigɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛru ka bɔ kɔlɔn kɔnɔ ka na fili kɛnɛma. Non. Les mauvais diables ont dit. Il est capable ko yɔrɔ la. Tu as menti. I ye nkalon tigɛ. C'est nin nkalon. Non. Tu dis que tu vas boire cette eau. E ko i bɛ nin kɔlɔn in ji min. Cette eau ne sera bue par la gorge d'aucun être vivant. Wallahi n nkalon na ni kɔlɔn ji ti min nkɔnɔtigi tɛ nin kɔlɔn in ji min. Et a raconté. Ka taa lakale. Non. Vous ne boirez pas cette eau. A tɛ nin ji min. Cette eau s'appelle. Ni kɔlɔn ji tɔgɔ ye. Par signe. Ko nin ye kɔlɔn tama ji tamasiyɛn de ye. Juru dɛsɛ ala bɛ kɔlɔn. K'a ji ji tamasiyɛn. Non. Il dit encore. O ko tuguni. C'est la corde. Seydina bɛ ka kuma ka jamakulu fɛ. A ye jurukisɛw fara ɲɔgɔn kan. Attachez-la et donnez-moi. A y'u fara ɲɔgɔn kan k'a di yan. Je vais puiser de l'eau. N bɛna ji bɔ.
Pour la deuxième fois, les mauvais djinns ont coupé la corde et détaché. Et ils disent, on n'avait pas le droit de boire cette eau. Non. Est-ce que vous savez de quel genre d'être nous sommes? Non. Depuis le temps du messager Salomon, le fils de David, nous sommes ici. Nous n'avons jamais respecté les lois d'aucun messager et les prophètes. L'imam a lui dit aux 10 compagnons de lui remettre leurs vêtements. Les 10 hommes ont remis leur chemise à l'imam Ali. Ils ont dit, il va faire quoi avec ses vêtements? Il a répondu, je vais descendre moi-même dans le puits. Ils ont dit, oh l'imam Ali, ne descends pas. On fera mieux de les combattre étant ici. Il n'y a aucun espace au fond du puits pour les combattre. L'imam Ali leur dit, n'ayez pas peur. Ce que j'insiste, n'ayez pas de lire la sourate Yasin. Il a transformé leurs vêtements en cordes en les attachant sur lui-même. Descendre dans le puits. Or le bois du puits est si mauvais. La distance entre les trous était environ de 500 coudées. Qui correspond environ à 250 mètres. Malgré tout, il a attaché les vêtements sur sa ceinture. Les 10 personnes l'ont fait descendre dans le puits. ni jiri do puru ka bo we ga bara jugo na puru ko kana ge kana jira mu kala sa fa e ko te bula mu kala jugo ni mu kala ge ali ko misi c'est ça il ali mina sa ubula ali digi don don na petit à petit jusqu'au fond du puits. Ku ya ali digi don don fo ali te na le se crossing this no ko to mo na la confrontation entre Ali et les Satan diables. Les 10 personnes ont entendu les discussions d'Ali et les Satan diables. Dans peu de temps, un grand cri de l'imam Ali est sorti du puits. Les 10 personnes discutaient entre eux. Les uns disent que le ciel est tombé. Les autres disent que c'est la terre qui tremble. Ils ont appelé l'imam Ali. Mais il n'a pas répondu. Ensemble, ils l'ont rappelé. Jusqu'à présent, le silence est gros. Ils se sont regardés entre eux. Ayant très peur. Ils semblaient tous. Ils ne connaissaient pas les nouvelles de l'imam Ali.
Jusqu'à présent, il n'avait pas répondu. Ils sont regardés et dit ensemble. Non, le monde a fait ça. ay kulega ngele sabo ya wele amakuma o ko ngoni je wulle ko aleni ni ngari sale ko ngoni je wulle weni bo amina ko yumla ni yoro ne ko be nduyi ki jari kene ala wo nyalla lafiya ala ga gamla ala ka amsa ko kai anjara ala kama jere ya chugo min ala ka amfara nyonga ajina na chugo ya rabbi angara wala ka menye ala ka menye ala ka nyara ka ko mo nyume ambade avantiri ya rabbi ala ka here ka ala ka no kishi mo mo na boro inda be amulo ala ka here ka mbe ala ka amsa ko dama ala ka kene so bati chugo min mana ya rabbi ala kubbi ala kubbi ala kubbi seba ala kujigite zamani ya jugu ala kulabla an kara mo jugu ala kulabla ala kujigi ila horoma kama sallallahu alaihi wasallam abarma ka dari assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wala a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka farkada ka tare kena mo ni kami min bila mai nala pe ani ali kan mo ndo ra punya ma ala ka min nala punya ani ali mo ndo la no o si de ko proje anyo kan ko ala kileni kan wa sira ta ba ti ko la hara to kileni to anga kan ko ko si ne ma ba ko de ma ko lo rambe la hara ti la punya ala ko ale re sa me ko mo lo jo Jama wulu lana mo ala kama saya yusro ala kama kamu sara kali ya wulu mana jampa umure jampa andali mana lahara do ngene na ke boda ya nere kumeli ka wajulu lame mbato na binye fyonyala ngate les autres à Péromi, dit les plus grands premiers. Ankara mɔgɔw de fɔ. Ni an taara yɔrɔ, Hayidara kanubaka yɔrɔ, k'i ma kama dilan ka bin ni Ala cɛ. I bɛ se ka min jira Ala la, ko ka kɛ nin kama, e tɛ yan. Ola ale, an b'an ta sama la. N'a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ fɛn kelen kɛ diɲɛ kɔnɔ k'o ka di Ala ye n b'a ɲini Ala fɛ a k'a kɛ o kama i b'a fɛ i ka ko kɛ cogo min i ka ko a ka kɛ cogo min Ala ka kɛ dɔnni min b'i la Ala ka ɲɔgɔn miliyari fara hikima min b'i la Ala ka ɲɔgɔn miliyari fara yɛrɛmatigi min b'i la Ala ka ɲɔgɔn miliyari fara bonya min b'i kan Ala ka ɲɔgɔn miliyari fara Ala ka cɛw ni musow d'i ma minnu b'i dɛmɛ ni wari ye ani limaniya ni Ala Israël ani baara Israël ni jinɛ bɛ dugumakolo sanfɛ ni de don bilahi c'est à dire que bamananw ko n'a wulu i ka wulu n'a ye n ta ci dɔ minɛ na n k'a lajɛ a bɛ file ka mɔgɔ la mɛlɛkɛ ka ca n'a ye a bɛ se ka taa na an t'a di dɛ ni mɔgɔ min b'i kalama an karamɔgɔ ka kisa in lahali kuma min i b'a dɔn kuma ninnu tɛ ka bɔ a la n bɛna fɔ dusukun de a bɛ ka kisa min fɔ a n'a bɛ ka kuma cɛ yɛrɛ min na o kan kira Aliyu ma karamɔgɔ wɛrɛ ha ko Aliyu maa ci tɛ ban e la ko ni mɔgɔ min kɛra nafiki ye wa maa ci t'i kanu o mun ye ale fana de ka ko bɔ ale bolo bi kojugu n y'a ɲini Ala fɛ i sago Ala ka di kan Ala ka dɛmɛ Ala ka bolo bi kan Ala k'i bila a ka kisi kama kɔ ya Rabbi Ala k'i kisi Ala k'i taga
kira nasira horoma kama fati horoma kama ala buya kama Sheikh Sheriff Usman Madan Haidara ala no pe o buya kama ayi mo bila ala ka traka barajini buya ni horoma min mula ala yo ala ka ko kama ala kali amin je Mustafa sallallahu alaihi wasallam amara ani Haidara Musa je Sheriff ambalna ka de anana bara ni kaya jaranya ba amne to ke ya rabbi sigin ona chama ala ko irana amin amal mina ala ka ji amin ala ka ya amin amin fami ala ka jene la rahira ala ka dam amin misra san fa ala ka be kita ala ka be ta boda ala ka ni jugo be bagina na do de ala ka rona ala ya ba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين أمسك آخر لا يرجعنا فمهر أما الله سبحانه وتعالى تنقى كذا من الشيطان الشيخ Rasul kira Muhammad ka. Naam. Betul. Akan mewakili Syekh Usman Madan. Naam. Ada dua kali. Allah kana dan. Allah kana wasa. Yang kena Allah kodi am. Ya Rabbi alamin dan ini pun Allah kata. Ya ni jual tu nabi api sebab itu. Amma ne dia transfer for. Naam. Amma kata dan ini seperti. Ada dia angkat kata. Ne plan kata yang kono. Naam. Noi dimagana on la moyani. Ayer na nasiya no 85. 86 wato angado. Naam. Don sama moyani di ukona. Mama ko wele bado na jobe silado. Nene silaka teria bite kana ndano yeteri. Pokona sayere o wol ko ngoma ka misinga me pokona gasiya no na kata setemna. Naam. Kaza na nyomo so asakono. Ini adalah guna sama untuk ons. Besar dari kau. Dan selalu semangat lebih mengikat guna. Alhamdulillah, semua bersama di. Alta amal pasal guna. Pasal membado, nanti dunia dia. Oh ya, bagi nabi. Kamu wali. Ambas Allah berkata. Hanya tu kasus hanya madaka. Asyirah nak kacian tiga, nak kasih hukum. Jadi apa pun itu, dinete. Jadi agama gele, sifu kamu malu. Masih tidak cinta di fokus sama sifu kamu apa lagi? Kalau sekarang ni ada kira orang semua kamu. Ni kira Allah be, kira ni macam semua be, itu kan dinete. Donc c'est tout terminé en dîner chez Ousmane Madan Haidara. Amara ne foshi ni jogote. Anta roke amalo jogote. Ni ko bisla na ko ga dubu bala ko ci bulu. Ali da ko ta la karamo amara tile di o mi kai ana ta to wala ni. Be shi ni wona la. Ani ayere ka kisa ni kan bani da do la ka don ko. Aka zikita to. Iba do ko ma kengel lu mi na ni bala ko na pita kunde ki. Ko je wulu no ki ba dara de me. Ke kengel lu lu. Apino no ki. Ayo wali wa to na shemi bo ko na lu ko. Ko ni ye jamba. No. Aida yi gra na ti ro la peni no ke ye sudo. Donc la insonu. Amoro ta ko suno anya ta keta. Aussi na o blala. Yani diye wuli ki an bɛ taa nin kɛ. An karamɔgɔ Ali a kɛra i b'a fɔ a bɛ yɔrɔ. An bɛ jarabi sugu bɛɛ. An taara wari ɲini de la. An bɛ wari kun sɔrɔ koyi. Mais o y'a kafiriya sira ye. Anw bɛ se ka na ni miiriya kɛ. Hali don na ne bɛ don avion kɔnɔ. A se yan. Ne ni cɛ dɔ ye ɲɔgɔn ye. A ko Dramé ne bɛ Faransi ne tɛ baara kɛ wa miliyɔn 3 de don. A ko diɲɛ jamana mobili si tɛ yen nɔ i ne k'a ladon jamana in kɔnɔ a mobili dɔw kelen ni 3 miliyɔn bi don a y'a ka baara fɔ n ɲɛna
Aku dalam ini separak berdekir. Itu mau jual telefon saja na, bilahi jalan saja. Mana telefon keras? Ataki. Allah. Pokambo Francis kerana gula merah. Mula kasih saja betul. Di agni jinak apa kau sentuh. Mais nous devons connaître de côté mais nous sommes sur la table. Mais il y a de la Canada maintenant pour les avec programme la caserne à copier à la baouli. Alhamdulillah. Aïe. Parce que elle n'a pas de proche. Elle fait l'eau. Mais ma fouille mais nous allons pas chercher les gens. On est sur tout comme. Là, nous à jour. Ayah jour dia. Ni jinne ke liburu ni to mana faci buru wa aita ka tire na cikeno ibo mine ka teme seka wani ne se ka malijo wani ne se ka anti alama ni ne mayo teme die fe bela jelina le ti la kuma de na be ali poka ba ala ka hada na ala ka na wasa et puis ani e kuma ni fo ai tiri ni kya ni tuti wallahi amma a kwati washima ko ndo wannan ko amma mana no so ai ya ba mu akarani katin wobete aka balwana sinji bete amma fiki ai fa ko ya ala kana tene ramu amara sina amma ko kapagata ramu bagari ya kuitala ale de be wala karambo abele ka sui ayele de ya ga dui vraiment ya tene Duma zana ne da faji musu mɔgɔ kɛmɛ naani mɔgɔ bɛ nin ɲini a sen na a n'a bolo la o tɛ k'a ye mais a y'a jɔ hali n'a jɛra ala kama de mais a y'a jigi fa. a y'a fo an b'a barika da. mɔgɔ sigi teliya nɔ an da sera ma an da ma taa ma an b'a bɛɛ lajɛlen fo denmisɛnninw a y'a jija baya a y'a minɛ a k'a jija a tɛ taa ale ni kɔrɔ. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye maa si kana bɔ yan ni hami ye ala k'a bila an bɛ baw fo furumuso n'a ɲana an b'a fɔ ka barika da n b'a ɲini a fɛ su na cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu kɛ baw ye ne yɛrɛ dɔgɔmuso don furumuso ɲuman don ne y'ale de furu a furulen ni kabini bi la a ma deli ka furu ni tile ka bɔ an ka so bilahi n y'a furu ka ban kɔnɔntɔn kɛ tuma fɛ a ma deli ka fɔ n bɛ taa falɛ walima taa n ba lajɛ a ma deli k'o ɲini fɛ fiyewu wa a ma fosi ɲini fɛ dumina o tɛ so kɔrɔ y'a faamu donc n b'a ɲini a fɛ a bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'a ye ne yɛrɛ bɛ dugawu k'a ye n yafalen ɲɔgɔn ma diɲɛ ni lahara ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ala ka n'a wasa su na ala k'a bɛɛ hamina ko bila a bɛ dugawu kɛ baw minnu yɛrɛ ye mais ne yɛrɛ bɛ dugawu ɲini a fɛ a bɛ to ka sama ayiwa an bɛɛ b'a salata ɲɔgɔn fɛ minnu y'a kɛ an ta ka kɛ kɔrɔfurali a fɔlɔ n tɛ fila fara la n tɛ fila fara la n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ den faga n tɛ marakɛ den kɔrɔ n b'a kɛ n bolo kɔrɔ n tora mamadu la baara ɲuman min na n b'a kɛ ala ka minɛ n ye dafa nɔgɔya yɔrɔ wa Jali dina kamalle Sayyidina Aliyu Nebe Aliyu Mabakara Jali dina kamalle Sayyidina Aliyu Nebe Aliyu Mabakara Jali dina kamalle Sayyidina Aliyu Nebe Aliyu Mabakara Jali dina kamalle Badara alimma, badara alimma, haidara dari bukai kudo, alimma gana malikolo, kulubora eresho paladela, alimma gana balimo tukolo, kulubu sagiri kololana, alimma so dunye jumanne, awolo wae dara. Awoba Yehoba awa siribe Aliba yena duela tige kolo Ayezi nemile
Kabila de misenya odela. Odeye kimbadara aliyu. Muri keja alikodo. Kumoli muri keja alikodo. Mima pega kabadara ayeyodo. Ikalo ko YouTube ko lomasa. Imana aliduye femiye. Alake ba magodo. Alifane la doyi la kolonana. Ajisera santani woroma. Akaworo komadani aliyula. Kamasabu kodela samakulo. Nega rebadara alifima. Atoko darako kalifa de. Sabu denge digira wolofana. Sabu denge digira wolofana. Tumami nani aliyu bangenata. Wolofa ozana alikonya. Umadona ma aliyu tabarela. Yadona alaka kalifa na. Aye ulumade ni alaka kalifa ye. Katamade ni alaka kalifa ye. Kalana alaka kalifa la. Wakata se sajitani waroma. Anana aida laga kumakame. Wajurudi arabadara alide. Dine bara kedoye alide. Anisa udego aliyuma. Kwani jeye badara aliyuye. Odekera aliyu tawareye. Asisera santani waroma. Akawatoro madani morikela. Kafiru tubi banega alifile. Munafiru tubi banega alifile. Ni alisawale dunye janyoluke. Kabini Burkina dubulula. Kabini Cote d'Ivoire dubulula. Kabini Senegali dubulula. Inya mumato de chubalanda yede. Kana aliye kuchama fana kebe. Java jugutiri la kumokono. Joli eboni fama alatesa. Barawade wala iga baroka de. Nebi sola kumadine kedmauna. Mima nige wari tigilata. Mima zirafa majugunyesa. Mima kumadra korote tinyesa. Nebe aliyoma ala aliyo badara aliye dine kamalenye. Sirina aliyo nebe aliyoma badara aliye dine kamalenye. Shangara bari. Merci. Comment on est tiré la gueule? Ah non, le micro. Ça va droit mais. Après il doit ramener. Abichalé dia. Abichalé dia. Karim. Donc tout le monde sera chez toi. Nous allons regarder. Oui. Tout le monde. Vas-y, nous on va. Allez voler. OK là. Karim Sare. Et tout le monde on a là, ici nous on est. Karim Sare va passer. C'est ni micro ni pas plus que le dans ça. Attends. Yo, la picha na mare. Sai maada, mwanzo mungu jenari. Mwanzo jenna. Amako. Tafe. You don't want to know. Sono barbari. No, sai,